san tɛmɛnen kɔnɔna na an ye ko caman kɛ. Ouais, an yafara bɛɛ ma. Ko caman kɛra. An bɛ yafa deli aw fɛnɛ fɛ, bɛɛ fɛnɛ ka yafa ma. Diɲɛ ye nin de, Mali yɛrɛ fɛnɛ ye nin de. N'an bɛ sigi la, an ko ka an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la. Karisa n'an ka janga sigi ani n'an ka janga kɛlɛ, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. An bɛ dugawu kɛ yarabi a ma sunkalo in kɔnɔna la. Gɛlɛya minnu kɛra, Ala ka a gɛlɛyaw ban. Musa ni sunkalo kan ka kɛ fɛn fila b'a kɔnɔ. Maliyɛn kan ka min ta ka Ala wele n'a ye. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye, Ala ye sunkalo in ni farinya da, tile farinya da. Tile bɔra ka bɔ. Musa o tile bɔli kama, an b'a fɔ kuma la ko kuran bɛ taa kuran bɛ na. Ne ko k'i miiri sɔrɔtigɛ ma fɔrɔn na bɛ. N'i ye sɔrɔtigɛ miiri fɔrɔn na, i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka. Kuma dɔw la i bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ, i bɛ ventilo sɔrɔ, i bɛ taa yɔrɔ dɔw la, i bɛ don clim kɔrɔ, mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ jɔlen don ni tile bilen kɔrɔ. A bɛ ka jamana lakana. An bɛ dugawu kɛ yarabi a ma, Ala k'olu ka sɛgɛn kɛ fu ye. Ala k'u ka sɛgɛn, Ala k'a to jamanadenw ka don ye. Ala k'u ka sɛgɛn kɛ ka jamana basigi. N b'aw fo ka kuma lase aw ma. A diyara an ye Bobo, an fana b'i fo dan tɛ foli min na. An fana an bɛ yafa deli kɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ, ka yafa deli k'i fana kuma parce que an mana wuli ka s'i ma wagati o wagati sanga o sanga i b'an reçoit. O hukumu kɔnɔna na ne ni n tɔɲɔgɔn tɔw an bɛ hakɛto ɲini k'i fana fɛ, ka hakɛto ɲini kɛ Maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ, k'a fɔ an ye bato minnu kɛ sunkalo kɔnɔna na, Ala ka bato minɛ an ye. Ala kana taa fɔ a barajiw kɔ. An bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye. A bɛ mako Musa Bobo, bi an ye kibaruya min mɛn bi n'o ye gouvernement ka communiqué ye Bobo, an b'a daminɛ n'o ye. Gouvernement bɔra ka communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'a ye parti politiques ani association k'a ye olu ka activité minnu wuli. Yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ nin na? An bɛ gouvernement remercier k'a féliciter a ka nin gouvernement ye a ka nin décision in na. Décision min don c'est interministériel. Décret an bɛ tali kɛ min taara bi avril kalo tile 10 san 2024 ka gouvernement féliciter. Bien que gouvernement sumayara nin fɛ, bi fɛn fila tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Politique baara ani jamana sumayali a tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, n'i y'o jateminɛ kɛ, parti politique caman bɛ yen, olu ka revendication ani terroriste ka revendication bɛɛ ye kelen. Terroriste y'a jira k'a fɔ ani rebelle y'a jira k'a fɔ k'u tɛ nin fanga in fɛ. U y'a jira k'a fɔ fanga in t'olu ka fanga ye wa fanga in t'olu kun tilenna ye. Parti politique caman y'a jira k'a fɔ ko nin fanga in fɛnɛ olu fɛnɛ t'a fɛ. Munna? Depuis 1991, depuis accord de Tamarasek, kana bila fo bi la, n'a bɔra o kuma na fɛn min ye octobre, le 14 octobre 2023, Mali armée ma deli k'i ɲɛsin Kidali ma en tant qu'une armée. Le Mali a toujours négocié la paix au nord. Ni mɔgɔ ninnu filɛ nin ye, depuis u bɛ rébellion la, depuis u ma kɛ terroriste ye, u bɛ rébellion la, anw de bɛ ka nafolo bɔ k'a di ninnu ma. N'i ye ninnu ka marifa san caman ju bɔ anw yɛrɛ ka wari dilen na, gouvernement bɛ wari min d'u ma développement kama, gouvernement bɛ wari min d'u ma ji kama, fɛn caman kama, u y'o wari kelen de minɛ ka tila ka taa don nin parti ba ninnu na. A b'a fɔ mun ye parti ba ye dɛ, ninnu bɛɛ ye élu o parti ba kɔnɔ. Algabas Intala ninnu ka taa bila terroriste mɔgɔ bɛ bi ni État ye politique da la kama, a bɛɛ tun ye élu ye nin parti ba kɔrɔ ninnu kɔnɔna la. Mɔgɔ ka taa vérifier. Olu de ye élu ye, olu de ye élu communal ye, olu de ye élu nationaux ye. Wa olu de kɛ b'a wari minɛ gouvernement fɛn na tugun k'u bɛ taa développement kɛ u bɛ taa don arme na. Donc a kɛ i n'a fɔ le gouvernement même a participé à la déstabilisation des régions du Nord. Parce que laxisme bolo, i bɛ ko dɔ kɛ i man ka sigi ni min ye. Kɔfɛ de ko nana gɛlɛya. An taara élection na 2018 k'a fɔ bon élection ma se ka kɛ yɔrɔ mun na, an k'o kalifalen to fɛn min ye mouvement armé la. Anw de erreur kɛ. An y'o kalifalen to mun na, an b'a fɔ ko autorité interne armée dɔw ma. K'a fɔ ko yɔrɔ dɔ kalifa d'u la yanni jamana ka se sɔrɔ. O mɔgɔ ninnu fɛnɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ terroriste fɛnɛ ye. Le gouvernement a des preuves. O mɔgɔ kelen ninnu a ye taa lajɛ nin parti kelen ninnu ka députés de don. Parti a b'a fɔ minnu ma ko parti baw dɛ, olu ka députés n'u ka maires de don. Donc u ye fɛn bɛɛ ta en otage. Gouvernement ka laxisme bolo. Bon bi gouvernement bɛ élection la waati min k'a bɛ yɔrɔ récupérer, sensiblement que le gouvernement a découvert que c'est des terroristes. Donc aw bɛ fɛ an ka taa élection kɛ, alors que les autorités intérimaires sont déjà quand même occupées par les terroristes. Et vous avez élection, a tiré jamanaden bɛɛ faga k'a d'i ma.
C'est pour cela politicien quand Hamia Kadjamana Denga Siki, ou le bombe de Rome de Samfo. Le gouvernement est à 80% d'organiser les élections. Mali gouvernement be Rome na Kobi, a bien qu'on a fiché au récupérer là. Fait mieux et fait de fichiers récupérer là. Et révision de la liste électorale au Baroukangake. Fait mieux et région Mounoubé, nous le commettons sous la boule d'autres intermédiaires. Au loup bien récupérer là. Mon bien c'est ça. C'est la sécurisation à ta élection. Donc on doit saluer le gouvernement à hauteur de 80%. Mais voilà ça, Angata, Mangata Mou dit Terrousou Koufa Kouta otage là. C'est la raison pour laquelle on a compris que Terrousou Tchamanga revendication, un parti politique Tchamanga revendication qui est pour preuve, un parti politique il a doué Kafo. Comme on a un dialogue comme on a Terrousou n'a fait rien. Tu as bien de la même côté non. Comme on a un dialogue comme on a Terrousou n'a fait rien. Quand famille et Agnam Romun poursuit, Kafo ko Terrousou do. Koube Wal Jamana Kako dialogue la Kanatou n'a fait rien. Mais il n'a pas pensé malien Moussara. Ama Blakuna, ko wati na mena folo bokadi numa. Ama Blakuna 2014 année qui dal perdu tout mina. Ama Blakuna à l'air de d'abord ka foko donna kale hymne national kala ko nous banga wulu kujo. Depuis alaka mouvement armé scientifique douda, on m'a dit ka donc ministre égal vous souvent présent ma. Akon tout ministre jak munu présent ne. Allez tcheble ne dako kale im kalandondo. Ko il y avait un ex-terroriste, un ex-rebelle kama songa wuli kijo. Mɔgɔ ma sɔn k'i wuli ko jɔ jamana imina o bɛ mun de jamana unité la n'a mago bɛ wari la a bɛna wari minɛ gouvernement bɛ passeport diplomatique bɔ ka d'u ma u bɛ taa gouvernement buruja kɔfɛ donc an y'a dɔn nin parti politique ninnu kun t'a dɔn ko guerre yɛrɛ u mago bɛ fɛn o fɛn na bi c'est de négocier la paix des Maliens parce que Mali armée kun dilannen don dɔrɔn comme une armée institutionnelle une armée institutionnelle et fait une armée pour la sécurité des institutions tu m'excuses il b'o kɔrɔ de armée min ya armée min bɛ faamaw dɔrɔn kɔlɔsi a mɔgɔ tɛ dugudenw na donc olu sécuriser len don n'a y'u ja u ka duguw ci u ka villagew ci olu ka sira t'a la donc i bɛ jateminɛ kɛ parti politique 293 partis politiques nafa kun t'a la c'est facile ka taa fɔ wa élection kɛ mais a fɔra don min na ko faransi de bɛ Mali terroriste kɔfɛ munna parti politique ma bɔ k'o dénoncer. Les activités politiques ne se limitent pas seulement aux élections. C'est la vocation d'un parti, c'est la conquête au l'exercice du pouvoir. Mais elle se retrouve à la conquête du pouvoir sans qu'il n'y ait pas de pouvoir. Aucun parti politique, même pour la France, a un comportement dénoncé. Donc, le gouvernement a évoqué des raisons d'abord politiques. Kaira Kafo a une Kemouna, avait fait un suspens Mouna, a proposé le gouvernement deux raisons de fond. Une raison politique et une raison sécuritaire. Et le gouvernement était très clair. Moussa, tu es si tu seras guerre engagée avec la Mourotorion. Tu es si tu seras guerre engagée, car sur le double, il faut que tu tires, que tu sois sur le foyer. Mais moi, je suis sur le fait. On m'a fait que tu es français, que tu es autant de que tu es ministre. Le gouvernement était très clair. Quand il faut des doubles jeux. Quand il s'est dit, parti politique ou clôture, on te fouille. Malheureusement, c'est à te fouiller. Jusqu'à ce qu'ils ont même demandé le retour de ces gens-là. Alors qu'ils sont tous poursuivis par la justice malienne. Mais Bonya Bemi. Donc aujourd'hui, le gouvernement est mesure Mouta à Nyana. Tiani Ndege Niger, c'est pour ça qu'il y a la stabilité politique au Niger. Et bien, il y a Burkina, la suspension des activités politiques a reçu le fleur. N'avons pas de guerre engagée parce que Terrousou est nord perdu. Le CSP, nous cadre stratégique permanent, nous Terrousou musulman Algérie. Ou ga élément mounoumbé, ou boula kabo ka nord tempe ou boula kana centre là. Uni Amadou Kounfa ka moko yon Amadou Kounfa sara amson chini ni be. Ou yem mangangulo dongo. Parce que nous avons Amadou Kounfa ka moko yon marfable. On a tué le grand terroriste là. Nous avons évolué 2 ans. On a fait le gouvernement communal là au Dongo. On a même recruté. Mais à Fakato, à Demsani Mundo terroriste à la Katani ma bakile. Follow terroriste mais beaucoup fait Canadi. Mais ni zin ou quelqu'un qui a war di anyara ou de makanga terroriste. Angere Mumbe di ko ata keka don sumangoro. O angere nunu talembe parce que nyono marae Sénégal. Donc, le gouvernement a engrais min dit qu'on a balo kene, ou bon engrais takto fritur, dobo engrais takto fritur sum.
75 000, 100 000 francs CFA. Il y a des engrais, le gouvernement engrais me subventionne, ça va niquer mes douro. Au engrais qu'il ne ta kato ga bombe là. Donc à quel niveau, à me donner copie, tu reçois très beaucoup de blé, ne pas me voir des camarades électriques. Donc na ma activité de job, à but que nous m'avons activité politique de coffre, quand jamana déstabilisé. Flana est mouillé, ni me robé jamana de la proposition bibolo, mais il faut venir dans le dialogue. Le gouvernement a initié le 31 décembre 2023 le dialogue intermalien, mais le dialogue est accord. Mais pourquoi le gouvernement a parlé de dialogue intermalien? Parce que le gouvernement sait très bien que même si accord c'est encore des terroristes. Le gouvernement est des terroristes. C'est pour ça que quand le gouvernement a rendu caduc l'accord, il a fait appel au dialogue intermalien. A flabe comme ça mais il faut nga doma ni buna mo be mina ina do jala ko no akoko we ko vide juridique bi le 25 septembre le décret numéro 060 a été vérifié. Le gouvernement a réuni tous les cadres politiques qui s'y quand il y aura un léger report. Nene Kumakando a été décret numéro 060. C'est fait le 25 septembre 2023. Quand le parti politique est wili, quand on a fait le léger report B, Barsabla, tu as vu que le mec a affiché techniquement ou il a fait un otage là. Donc il profite. Nos partis politiques, il y a un vide juridique. C'est pour créer le chaos à Bamako, pour quand même laisser le temps aux terroristes avancer. Et en tant que vous l'avez dit. Mais au président, quand on a élection, non, des fois, l'élection de la terrorisme sera mal. On a une armée pour sécuriser, mais pas pour sécuriser d'abord les élections. En son nom, donc il va faire jusqu'à présent, le gouvernement me convoie des dames, mais a Gao, le gouvernement me convoie des Katanais. Sur la suite de l'Ibaraka, ça sera là. Kabon Carbré, Niger, Kana, au donc ils ont assez de 7 camions, 7 chauffeurs de Sara. Pour le temps, on a courant malien. Donc le gouvernement est en train encore de combat des mener. Il va au combat la tour d'équipe là quand l'élection finit sécurisée. Ni bien n'inga. Habito combat quand l'élection finit sécurisée. Donc le gouvernement peut ne pas faire suivre ces deux opérations à la fois. Mais bon, voltation là vous connaissez élection pour nous aller car Joro solo. Nous tu Joro là c'est ça non gouvernement quand a proposition. Kabila la ka politicien faut que parti m'a créé qu'a faut qu'il était ballon d'or là nous gouvernementé. Un politicien qui a les mêmes revendications, un politicien qui demande au gouvernement d'aller négocier avec les terroristes. Il crie à mon bika, boka bi, qui a pris le dessus. Moro de Saraka qui d'aliminer, Moro de Saraka berminer, Moro de Saraka agelogumne. Nous n'y a un tchèque qui m'entend gelenda ka quand il y a agelog. On y fanga sur le local ou fa ko wa nga marfa bla ko to le négocier. Autre la mo be moun là. Donc tu ne peux pas nous parler des élections ici. En qui me kana dialogue intermalien na foyenge. Donc aujourd'hui on veut faire katananye de voilà ça les terroristes peuvent tuer autant de gens le jour de vote, les jours de au moment des campagnes. Il y a campagne qui est bi. On veut enlever c'est une pression sur le gouvernement pour enfin que ça va échanger. On me reconnaît de plaque photo ko une tième non dem lendo. Gouvernement qui a quitté le gouvernement a bengani na terroristes ñoté. C'est pour nous créer des moyens de pression. Nous quand le gouvernement félicité dit. Akidal bina jombulu. Tomokto gao bina jombulu. Abina jombulu. Ka armée la reculé ka pour perdre ka sengana. Faut et comment Boanzan akera jombulu. Kambo depuis le Grand Nord quand on est à Radjombulu. Nous, et on félicite le gouvernement. C'est une belle décision, c'est une décision à saluer. De suspendre toutes les activités politiques. Voilà, ce gouvernement est clément. Sinon, ma tranche de Dougou, la belle activité politique, donc on va partir, à commencer à faire. Mais, Assimi Befoka, à Mouinenou. Mais Assimi Kumbolo Maliko de Assimi, non, mais 2 minutes bateau m'a attaqué. Ne bora ka vidéo ke. Anya mo so royé on boka rion ke bateau attaque ko parce que ni bateau attaquer ko chou ko attaque chou kemen donna. Mais ala ke chou mo bo. Chou dona chou bioro ani sabama.
o su bi yɔrɔ ni saba k'u bɛ se ka mun ka wuli ka gouvernement ka jamana déstabiliser n'o su bi yɔrɔ peut-être kun j'étais même à 500 morts laɲini kun y'o de mais n ko polisiw de taara réunion dɔw tiɲɛ mais a ye sabali jɔn bɔra ka o attaque condamné yan CEDEAO m'a condamné France m'a condamné parti min y'a condamné a ka dɔgɔ ne bolo parti tɛ dɔwɛrɛ koyi parti ye ka jamanadenw ka hamina de ta en compte parti y'o de parti tɛ mɔgɔ ko ye parce que u bɔra poste la sisan an ye mɔgɔ dɔw ye parti ka déclaration na parce que ale tigi bɔra ka poste la o cɛ kelen min bɛ kun bɛ ka déclaration kalanyɔrɔ o de kun bɛ gouvernement ɲɛma kɔlɔnkɔnɔna la a bɛ ka projet gouvernement ka projet de référendaire porté le directeur qui a été élevé là relevé là a bɛ parti min na a bɛ yen a y'i dogo kɔfɛ parce que minnu ye faso fɛnba ninnu olu k'u dogo kɔfɛ ka kumakalamisɛnnin ninnu bila ɲɛfɛ ale cɛ kelen de tun bɛ projet in ɲɛma référendum projet in ɲɛma mais bi a bɔra place la a nana fara politicien kan an bɛ ka an b'an si kɛ nin ko façon ninnu na c'est pour ça ne b'a ɲini parti ba ninnu kɔnɔ jeunesse fɛ u ka fɛɛrɛ ka ɲɛmu ka mɔgɔ ninnu bɔ yen Assimi ye mun kɛ ka jamana devant ta ka révolution na anw fana kan k'an jija de dans les partis politiques ka cɛkɔrɔba ninnu bɔ yen ka devant ta c'est pour ça ne y'a fɔ o don an ka tɛgɛrɛ fɔ dabila ten en tant que transition qui est occupée par les jeunes et les partis politiques, les vieux partis politiques de 40 ans, de 30 ans, de 25 ans, non, je ne fais pas ta parti, il est temps qu'il y ait des jeunes qui manganti partout, qui ont des ou te penses qu'il faut la nourrir à intérêt. Ni même pour la placer là dedans, on veut partir dans l'opposition. Ni même pour la placer là dedans, et comme projet, et derrière là. Et projet de référendum ta ka campagne ke ka mobile ta jinga ta campagne ke et bien bori place là et plein et boulevard kono ni o ma man shige mo e te hine mo la aba mo mali façon ko hamina fuite mo la na auté no tsira ke voilà akera to na nyana ame gouvernement fuka wolmano ka Assimi Foundation na opération me ga lancer opération me ga lancer centre de là parce que CSP cadre stratégique permanent mo terusu bola ga jigin centre là ils veulent faire maintenant une alliance avec la Katiba de Massina donc nama activité politique suspend amena bomimi amena bunteli min damne sans quoi ça ina billahi ou ta erion que do ko na ko wakan do fo kan civil fo lamne ni politicien do ba ke parti betele parti do ba ke donc ambe parti ka activité de suspend ka bunteli sur terusu là a terusu be ko parti coron de là a be parti coron no eludi a été lycée là je n'ai pas entendu à plus de 14 prévenus 14 poursuivis par la cour suprême par le procureur général a bien que parti corban nous a éludi a bien que parti corban nous a député coroni fait encore de nous pour la partie de l'antenne parti trois fois parti voilà où waru sora en kakla kata do terrorisme nabi voilà waya ka fo mo chama bala ka fo fena ko gouvernement bala ka mo makun ku damne ula non mais ça dictateur tugo di na frère kuma ngibe kuma ka jamana soutenir ni kuma ka di mo ko français ma fa le terrorisme ngo kuma do et to famuna la France a armé les terroristes ici aucun parti n'a dénoncé la MINUSMA a armé les terroristes ici aucun parti n'a dénoncé vous pensez que parti kuma da un ka fo Assimi bo fanga la idea parti ma kero kama ko parti qui la jamana de prendre en compte les aspirations du peuple donc on a bâillonné personne min kɛra nin de don pour les raisons d'état jamana n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔ activité politique ni réunion misɛnninw terroristes bɛ fɛrɛ an ma n'o de donc ka tila k'a fɔ k'i bɛna jamana ka dialogue interfɛn ta en otage ni Bamakɔ réunion ye o de banna ni mago bɛ kuma fɔli la i bɛ taa dialogue kɔnɔna la i bɛ taa fɔ ye. ok Bobo an y'a ye an b'o la an ye parti dɔw ka communiqué mouvement associatif dɔw ka communiqué n'o ye ANPICO ye i b'olu ka communiqué i b'a ye cogo di. Parce que olu bɔra k'u bɛ gouvernement fo u ye nin baara min kɛ. An bɛ ko bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ an n'a sɔrɔ kelen bɛ ka jugugalon bɛ ta ka d'olu la parti politique baden bɛ yen IRD ninnu bɛ yen ADP Malibaw bɛ yen parti caman bɛ yen aujourd'hui tɛ kuma la o u bɛ ka gouvernement dɛmɛ baara la o i ɲɛ b'a mɔgɔ la a bɛɛ parti ninnu gɛngɛnna ka b'u place la mɔgɔ minnu gɛngɛnna ka b'u place la u bɛ ka kuma olu ka parti yɛrɛ ta kalama parce que dɔnni b'u bolo bi dɔrɔn. Sinon parti fɛn tɛgɛ b'a kɔ sɔrɔ et bɛnkan bɛ yen Kulubali ka parti i y'olu da ye kuma la u b'u ka activités kɛ la n'aw ko don min na ko jamana basigira u b'u ka élection n'u ka campagne kɛ n'u kan ka kɛ président jamanadenw bɛ da la an bɛ vote ye
Ok, Bou, maa caman bɛ k'a fɔ ko nin kuma ninnu tun fɔra Assisi wagati ko parti ka ca Mali la ko k'u ci yala nin décision talen dɔw bɛ k'a fɔ ko est ce que o procédure de ma daminɛ. A bɛ se ka laban o ma mais pour le moment n'i mago bɛ kuma la i ta dialogue kɔnɔna la kelen o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye mun ye an bɛna opération minnu lancer ani parti politique baara tɛ bɛn par exemple n'an m'an farati ni mɔgɔ kelen ninnu de bɛ taa fɔ ko ouais k'u ye civils faga u y'a don ta u y'a bɔ tan gouvernement bɛ opération daminɛ de la parce que mɔgɔ ninnu bɔra nord là ils ont perdu le nord u jiginna san centre de la bon n'u jiginna centre la u ni centre fɛnɛ jama le centre est plus peuplé que le nord en ce moment le combat devient très difficile f'an k'o de bila an kunna n'i y'a mɛn i bɛ politique sinon n'a fɔra élection le gouvernement est à 80% gouvernement pɛrɛn bɛ ka élection kɛ mais électeurs dun olu ka sécurité dun parce que a bolo ko élection ye politicien de o tɛ koyi élection ye jamanadenw de on ne fait pas des élections pour les partis politiques on fait des élections pour les peuples maliens f'i k'o de bila i kunna. Donc, ce n'est pas pour restreindre la liberté d'expression, mais c'est plutôt un acte patriotique qui visant à aider le gouvernement. Et je suis d'accord avec le gouvernement. Aka beti, aka ku, tiao tia na yé ka boki aye mo duru soro yé ko soro. Voilà. Ok. Bo am bo ko na aya yé ulade na me balimina am bura actualité do bo la santé no yi anga imam Mamadou Dougoye abora ka ma Alger Kofi. A ka laseli kɔnɔ na a ye kumakan dɔ sɔrɔ k'o fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ fanga bi ko ce sont des francs-maçons et des communistes ko fo que olu de ka ko fo que francs-maçons ni communistes de ka kɛlɛ quoi a b'o kumakan ninnu na a y'o kumakan ninnu ta ko n'Ala sɔnna ma ko tile fila k'a yɛrɛ bɛna Mali la i b'o kumakan in cogo. E ka segin kuma in kan. Imam Mamadou Dougo a bɔra a ye laseli kɛ a kuma na ko mɔgɔ minnu bɛ fanga na bi k'olu ye francs-maçons ko ni communistes de ko fo ko olu de kɛlɛ ko il est temps waati dɔ sera ko o ka kɛlɛ. Bon, imam kɔni bɛ k'i sara nin y'a sara ko 3 ye imam dun tatɔ min sara mɔgɔ la imam yɛrɛ kana Mali kɔnɔ bi an ka laɲini de don bɛɛ ka laɲini don parce que ni ɲɔgɔn alimanba ka kɛ jamana kɔfɛ an si ka hɛrɛ t'a la mais n'ale yɛrɛ dalen don a yɛrɛ la k'a ma fɛn kɛ a kana n'a dalen don a yɛrɛ la k'a ma fɛn kɛ nin kusumo e bɛ taa don min na min sara mɔgɔ la tan ale ma deli ka mɛn kɔfɛ tan maa si tɛ officiellement n'i y'a mɛn mɔgɔ min da k'a fɔ ko kɛ bɛ imam kɔ ne bolo bi imam kun kan ka Assimi ninnu féliciter de parce que imam ye san o san kɛ kɛlɛ imam i bɛ ka kɛlɛ don min na i b'a fɔ ko insécurité de a kɛra a ma kɛ imam même a été mis devant une commission de bon office 700 et quelques millions kun bɛ di commission ma commission ma dɛ mais je dis bien commission ma min kun kan ka taa kuma ani mouvement ni et b'a kalama Caroline Dene tigɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ hali au conseil yɛrɛ mission dɔ k'a la mais o ni imam ka mission tɛ kelen n'a sɔrɔ sigika fɔ ni deli don ka fɔ formation ni fɛnw hɛrɛ deli bɛ imam yɛrɛ ma min ka ninnu fɛ yan u ka marifa bila imam yɛrɛ deli da yadi kan wa imam yɛrɛ deli da terroriste u ka marifa bila u kana à la table de négociation n'u m'a mɛn u butera de donc armée y'i préparé k'u bunte ne bolo o ye imam ka laɲini don n'i ye mɔgɔ deli n'a ma sɔn mun de kan ka kɛ imam ɲininkara dɔrɔn de k'i taara badenya kuma min na Algérie k'i ka sigi ka n'a ɲɛfɔ i denw ye e ko k'e taara sigi jamana kuma de la e ko e taara bɛn kuma de la e taara kelenya kuma de la imam bɛ fɛ ka segin na cogo min na wallahi suma wallahi billahi ala t'o latigɛ ni sen imam bɛ fɛ ka segin na jamana fanga dɛsɛlen de d'habitude a bɛ na cogo min na j'ai compris ne ye terroriste ka communiqué koyi terroriste kɛ bɔra ka vocal bila ko olu ye yan fan bɛɛ infiltré ka ban k'u bɛ Bamakɔ k'u bɛ Kati k'u bɛ fan bɛɛ a y'a fɔ a ma fɔ donc u bolo sisan n'u ye turubuli wuli Bamakɔ maintenant u bɛ se ka don sira caman fɛ u k'a kɔrɔbɔ ne bolo bi ni mɔgɔ kan ka ninnu féliciter ne imam ŋaniya kun bɛ imam na bi a transition bɔra k'o de kɛ ka jamana le grand nord du pays la plus grande région Kidali binna cogo min na a kɛra maloya de ne bolo anw bɛ yan an ka région binnen don an ka armée reculelen don n'aw sera k'o récupérer bi imam ka san 20 kɛlɛ imam doit féliciter les autorités de la transition parce que ale ye terroriste yɛrɛ deli k'u ka marifa bila u ma sɔn ka alikabasiw deli k'u ka marifa bila ka tila ka imam yɛrɛ bila mission ɲɛma ka wari ta ka d'a ma a ma kɛ wa bi bi in na bonya bɛɛ dara imam kan ka taa a ma sɔn imam bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko dɔw ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko minnu ka carrière bannen don k'olu ma fɔ ala n'a sɔrɔ carrière kɔni ni mandat b'a la ni mɔgɔ min fana san 30 sɔrɔ kɛlɛ fɛ ne fana ka carrière banna dɛ
n'a y'a sɔrɔ carrière ni mandat b'a la ni mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ san 30 sɔrɔ kɛlɛ la ne bolo bi ni selido dugusɛjɛba in na c'était une occasion de saluer les autorités de la transition ka Assimi fo ka waleɲuman dɔn imam kun kan k'o de kɛ ale ye kɛlɛ minnu ye carré kɔnɔ ka taa jumaw seli boulevard kan ka mɔgɔw labɔ ka hadamadenw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ kun tɛ dɔ ka na ni basigi ale ni jamana sumalen a ye de fɔ kɛnɛ kan boulevard la ko IBK dɛsɛra ko dugu b'a la ka ci o dugu cibagaw dɔw fagara dɔw sara dɔw ta tiɲɛna dɔw gɛnna i ka armée fɛ ni formation don an t'o dɔn dɛ o ni imam de jara Asimu de ni imam jara u ka formation an t'o dɔn u ka communiqué an t'o dɔn olu ni imam de collaboration olu y'a dɔn ko formation dɔ ka premier ministre d'u ma y'a dɔn mɔgɔ minnu ye formation ye tila ka premier ministre sanuman ta ka d'olu ma jɔn fɔlɔ y'an faga mɔgɔ min y'u dɛmɛ formation ma kojugu kɛ koyi mɔgɔ min ye formation dɛmɛ k'a installer fanga la o de ye kojugu kɛ y'a dɔn ko communiste k'u tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ olu ka baara kɛli kɔ tilala tun ka n'u dɛmɛ ka proposition kɛ u dun ye fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ sara i la ne ta dɛ a ye ta ka video la ale yɛrɛ da y'a fɔ o kumana k'ale y'u dɛmɛ ka maaw choisi ka tila k'a yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔ don walasa u k'a darimɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ CNT fɛnɛ kɔnɔ imam tɔgɔ la ni min ma da la i nato a ye lisiw b'a k'u publier n'a sɔrɔ mɔgɔ ma don CNT kɔnɔ donc n'u ye san kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kuma kelen de f'i ye an tɛ négocier Amadu a ye ni erreur ɲɔgɔnna de kɛ imam kunta imam beta imam ni Amadu fɛn tɔgɔ di cɛ in tɔgɔ ye di comment ça s'appelle min bɛ kɔfɛ ni Umaru Mariko imam ni Umaru Mariko de tun bɛ yɛlɛ Kulubaw 2012 a mɔgɔ ka taa lajɛ 2012 a y'a été imam ni Umaru Mariko de tun bɛ yɛlɛ k'a y'a voir ni bɛɛ ye quand a y'a s'apprêter a y'a bigi labɛn kuma min na k'a bɛ combat engagé a waati Cheikh Modibo Jara ye tenue don a kan na ni mɔgɔ ma hakili b'a image la ka kan tour kɛ a ka dernière visite kɛra Sikaso de ka taa kan bɛɛ ka mural bɛɛ labɛn k'a fɔ k'an ka labɛn guerre in kama a y'a bɔra ka taa Sevare ko cɛ tɛ nin kɛlɛ k'an place la a labanna mun ma a y'a ni Cheikh Modibo Jara ye ka taa bana kɛ ɲɔgɔn na parce que u y'a yira a y'a la n'i y'a kɛlɛ kɛ i tɛ ɲɛ sɔrɔ ma a to an bɛ taa u négocier u ko k'u t'a négocier a ye imam min wele ko négociation ko mun de bɔra la on a donné le temps à l'imam d'aller négocier depuis 2012 il est allé mun de bɔra la au don la transition a refusé de combattre. Son Cheikh Modibo Jara avait ballonné. Il a fait des tours de garnison pour remonter les morales des troupes. K'a fɔ bon kɛlɛ en bas kɛ a y'a taara fo Sevare. Olu de k'u ma k'u ka sabali k'u bɛ taa fɛn kɛ. Accord de Ouaga la anw bɔra ka taa Blaise fɛ yen imam tun bɛ yen a san Mali politicien dɔ tun ye candidat ye o nana ka candidature retiré a y'a accord de Ouaga kɔnɔna lajɛ kuma min b'a kɔnɔ. A bɛ accord de Ouaga kɔnɔ ko o kuma na ni président sigira 3 mois les négociations maintenant vont reprendre a bɛ cogo di le statut de l'Azawad n ko b'a kɔnɔ o bɛ se ka signer imam sigilen ɲɛna imam ko ninnu ye formation ye yan imam sɔnna ka signer a tɛ mɔgɔ ka taa accord de Ouaga kɔnɔna lajɛ n'i y'a ye IBK binna ka IBK tɛgɛ fila sigi ka da kɔrɔ accord de Ouaga de y'a kɛ n'i y'a ye IBK binna k'a kolongoto ka IBK tɛgɛ fila da kɔ accord de Ouaga de y'a kɛ IBK tun bɛ se ka ninnu kɛlɛ depuis le tout départ. Depuis waati min na Amsardine dɔrɔn don o y'a sɔrɔ MNA dɔrɔn i b'a kun bɛ se k'u kɛlɛ mais u ye IBK koron ni ɲɔgɔnnaw de nana kɛ négociation ni fɛnw k'a to fauteuilsiw nana caya IBK yɛrɛ ma a taara a b'a kɛ cogo min na a ye imam ɲininka o la kɛ waati dɔ sera buna hadamaden mɔgɔ bɛ don ɲa i t'a dugusɛjɛ ɲa hadamaden don dɔ bɛ se mɔgɔ bɛ tugu i kɔ wa don dɔ bɛ se fɛnɛ bɛ tugu mɔgɔw kɔ mɔgɔw tugura kɔ siɲɛ caman. Ne bolo bi combat min bɛ yen bi n'o ye combat ye o de ye maa minnu sara misiri la u suguya bɛ cogo di maa si tɛ kɛ imam fɛ minnu sara ye k'a olu bɔ maa minnu sara imam ka misiri la Balabu olu ka jugement bɛ cogo di ni imam y'o fɔ bi an ka wuli justice nɔfɛ n'o ye ne bolo de ye dossier maa minnu sara maa minnu kɛra lanjuratɔ ye ni marifa cir'u la hali sini a ɲɛ ma dɔn jɔn de ye marifa ci. Mali finitigiw de y'a ci wa mɔgɔ de ye marifa ci ninnu na wa k'i dogo Mali finitigiw kɔfɛ wa on veut savoir an ka jugement kɛ ne bolo bi an jigi bɛ imam kan o de la mais ni imam nana k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔw barika banna a bɛ i t'a fɔ bon mɔgɔ man k'o kuma ɲɔgɔn na an b'a ɲini o tigi o mu a tɔgɔ la mais k'a fɔ imam ye dɔrɔn ko a segin kuma sera ko sarana kun tɛ a ka segin ka na officiellement ne kɔni m'a mɛn ko bɛ imam kɔ. Mais n'i y'a imam yɛrɛ b'a dɔn n bɛna imam yɛrɛ de b'a dɔn fɛn min bɛ yen an t'a dɔn.
aya fana tuguni ay to la semina ka fɔ tuguni ko fanga yɛrɛ minnu bɛ ko mɔgɔ minnu bɛ fanga na k'u tɛ bɛnna ko parce que k'u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ tɔn a y'o kuma in fana fɔ a ye sɔnni sigi o yɔrɔ kan k'u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ko nin ko sida ko an ye le 14 janvier k'an m'o de ta k'o kɛ fɛn ko pour que ka se ka coup d'état in légitimiser fana a k'aw ɲana kɛ sisan kuma bana dɔndɔnu ala bɛ ka gindo ban de dɔndɔnu fɛn bɛ to misaliyaw da ye fini dɔrɔn je pense que imam jɛɲɔgɔn bɛ caman sara dɛ lara jɔ don ala bɛ a kitiw ɲɛnabɔ minnu bɛ yen n'a yɛrɛ k'a fililiw kɛlɛ la minnu bɛ yen n'a n'u jara gindo caman ma ala b'o tiɲɛw bange mais n'ale ko bɛnbaliya bɛ yen ale yɛrɛ bɔra tɔn min na n ko o ye ciko saba kɛ n'o ye M5 ye tɔn min y'ale dɛmɛ ka IBK la ta o tɔn yɛrɛ ye ciko saba kɛ yɔrɔ ale ma se k'o fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ale bɛ se ka anw ni Algérie labɛn cogo di ale yɛrɛ bɔra tɔn min ale ma se k'o fara ɲɔgɔn kan M5 ye ciko saba kɛ o kɛra k'ale yɛrɛ to Bamakɔ yan k'a ci ka tila k'a ci tuguni M5 ciko sabanan ye donc n'a fɔra ko bɛɛ ka se ka kulu dɔ fara ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ fana kun ka se ale kun ka se sababu ka se ka sababu ye terroristes kun ka marifa bila barisabula la mission de bon office o taara ka d'ale ma Amadu bon n b'a tigi tɔgɔ to dɔ la ka adjoint n'a bɛn a ye taa interview a k'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛn kalama min kun ye adjoint a ye taa ɲininka cɛ an ye politicien kɔrɔ de an t'an da don kuma dɔw la mais bunahadamaden ka jamana foyi t'i ka jamana bɔ foyi t'i ka jamana bɔ jamana fɛn fɛn man'i dɔn u y'i dɔn Mali de kama a ko ninnu ka kɛlɛ ko ani ninnu ka kɛlɛ ye diinɛ ko de k'a ta ye diinɛ ko de a kana ni Haut Conseil bila yen dɔrɔn Haut Conseil kɔnɔ imam kun bɛ se ka ba don silamɛya la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye imam de kun bɛ se ka wajuli min bɛ ka kɛ bi kari kɔnɔna ni fɛnw na imam de kun bɛ se parce que o y'a sɔrɔ fanga dɔ kun bɛ Haut Conseil la ka bɔ hakili ma an filɛ Facebook kan wajuli min na nin ale de kun bɛ se k'a kunbɛn parce que o y'a sɔrɔ a kun ma fanga sɔrɔ wajuli minnu kun bɛ kɛ Facebook ni TikTok kan bi ka ala ala ka diinɛ sanuman ta ka silamɛya kɛ bi misiri kɔnɔna tɛ dɛ mɔgɔw banna misiri la pepu non les gens abandonné bi wajuli bɔra misiri kɔnɔ ka na bi wajuli bɛ kari kɔnɔna de la a y'a ɲininka ko ale jɔyɔrɔ kɛra mun ye o la k'a jɔyɔrɔ kɛra mun ye ala ka diinɛ yɛlɛmali la ka bɔ misiri kɔnɔ ka na o kumana fɛn kɔnɔ a y'a ɲɛ ko le statut des leaders religieux ka jɔyɔrɔ di alimamiw ma bi maa ni maa kun bɛ se ka kɛ ale de kun bɛ ka kɛ mais bi a statut ladonna a filɛ CNT la a projet ladonna billahi ala de kulo bɛ mankan na a projet banna a projet ladonna ka jɔyɔrɔ di alimamiw ma alimami kana kɛ maa gansan ye dɔnniba kana kɛ maa gansan ye ka ten dɔnniba ka se k'i fɛla fɔ jamana ko la k'a ɲɛ bilen bɔ bi a projet ladonna donc ni min bɔra kulu min kɔnɔ i k'o bilan kɛ bayi e ko i ta ye silamɛya ko dɔrɔn o don silamɛya kun b'i tɛgɛ kɔnɔ di i kun bɛ se ka fɛn caman k'a la mais n'a ye min kɛ silamɛya la ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan a filɛ don min an bɛ taa IBK a bɛ fɔ ko taa IBK soutenir ko IBK ye silamɛw ka candidat ye circulaire min kun bɛ yen misiriw kɔnɔ a circulaire copie bɛ yen dɛ a y'a ta k'a publier le Haut Conseil est l'interface entre l'autorité et la religion musulmane. En aucun cas, tu es choisi. A été la charia au conseil ka statut violé la benyana. Ali sini antado bengan kunye islamel au don islamel ni ibeka tche kunye bengan mi antado. Ni okita islamel au don fanga kunye tade parce que yere bi disi ko je ke de ibeka siki. Ni ibeka siki ibeka e munke dine la. O fo nyanga de homa de ka kata di almami manganto ma de. Ka word islam o manganto ma ka word mo ko ta qur'an kala nganto ma de. Dine mo cheni muso ka joro do di dine mo mo bu yere mi ko ne ka modi ma. Donc bege bilan fo. Mais ni ko be jamana kele ba kele ni fen fla dine ani glomi ani jeneya bi se ka dambe jamana ba kele no di ni o fodro mo be tu. Mais nale ni o kele ko mi dine kono. Ale ka comme ara ka be singana ale ka singana ngo fo ay bubu e bolo sisa imam poraka la seminke ne yera kundo akun ka la seminke to godi e imam ba bo la seminke parce que wati do de sera politicien mo ka wuli wati mina ko fanga bana wati mina ma do ko ko lu e ba mako bem ne ka ba message bu ndo be nyona ka tadu donc ale fene be bo o wati kili donc menace u be brandi fa be fe an sigile meni ne koy fe woro be o be ko fe ka na neto fi mais n'ala sɔnna an sigilen bɛ n'a bɛɛ ye jamana in bɛ jɔ wa ni terroriste tɛ sigi o dun sera billahi ni terroriste tɛ sigi
an n'u tɛ sigi an ka la ala la ça fait quoi même les partis parce que i b'a dɔn parti politique dɔw bɛ ka terroriste ka porte parole ya de kɛ parti dɔw bɛ olu ka kuma terroriste place de la parce que terroriste ka pression k'u kan parce que ni terroriste dɔw jɛra ne m'a f'i ɲɛna ko terroriste ninnu tun ye parti dɔw ka élu de ya terroriste tun ye parti dɔw ka député ni maire di donc u bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi c'est le moment ka pression kɛ pour que an ka marifa bila u ka sɛgɛn don dialogue kɔnɔna la u tɛ don yan musala t'a la quoi ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ ni Mali bɛ ci a bɛ ni Mali bɛ jɔ a bɛ jɔ. la o y'a fɔ de ko ka gouvernement dayɛlɛ gouvernement civil dɔ sigi parti politique bɛ se ka don cogo min na a kɔnɔna na. Anw ka kuma t'o si la u m'o fɔ ko transition banna ni ko transition banna e bɛ don gouvernement na e ko transition banna e bɛ mɔgɔ bɛ gouvernement jumɛn o la bilen ni transition banna a banna de i b'a to i b'i sen bɔ a la de minnu sɔnna o la bɛ continuer mais n kɔni bɛ min kɔni f'i ɲɛna dɔrɔn message in wagati de ye nin ye parce que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Donc c'est le moment ka bɔ ka message in kɛ parce que i b'a dɔn imam ka sirate o de ye quoi imam bɛ bɔ de ka dimiw fara ɲɔgɔn kan waati min na o bɛ bɔ i bɛ ka kama don min na n'i kun kumara mɔgɔ kun b'a f'i ɲɛna k'i ta ye nako ye dɔw ta ye syndicat dɔw ta ye courant dɔw ta ye gɛlɛya dɔw ta ye n ka yɔrɔ cira donc i bɛ mɔgɔ diminen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais n'i taara i bɛ don ka sɔrɔ o mɔgɔ ma ɲɛnabɔ donc bi bi in na c'est pour te dire que ni fɛn min bɛ yen ale ka ne tɛ n da don o la n t'a ka discours commenter mais ne kɔni bɛ min dɔn ne t'a dɔn officiellement ko fɛn b'a nɔfɛ a ka segin ka na ne bolo kɔni ka ɲi. An bɛ bugu an bɛ nin bɛɛ la a ye diinɛ ko kuma fɔ tuguni a laban la toujours kuma bɛ munumunu diinɛ de kan a tila k'a fɔ ka lase nin kɔnɔ tuguni ko mɔgɔ dɔw bɛ yen fana tuguni Mali kɔnɔ yan n'olu ni fanga ka surun fana tuguni ko de ye baara kɛ ko pour que ko ka kɛmitu ninnu installer Mali kɔnɔ ko pour que ko ka silamɛya kɛlɛ est-ce que silamɛya kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ. E k'a fɔ kɛ ni silamɛya kɛlɛ o kɛlɛ jumɛn bɛ Mali kɔnɔ yan. Aw fɔ lase kɔnɔ. Mali de ye dugu ye ni silamɛw ɲɛ bilen ma ko ko la segin bɛ k'a kɔ la bɛɛ bɛ se k'o seereya Mali de kɔnɔ. Mali de kɔnɔ vivre ensemble bɛ yen le vivre ensemble bɛ Mali de kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ fila ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ u ma ɲɔgɔn faga silamɛw ni chrétiens danbetigiw ani tabiyatigiw o bɛ Mali de kɔnɔ ale yɛrɛ ye haut conseil ɲɛmɔgɔ kɛ k'o to yen ale m'o bali nin ko ka nɔgɔn 91 92 constitution o y'a sɔrɔ imam bɛ yen imam kun bɛ se k'a fɔ ko k'a kɛ jamana kɛ état islamique ye o de kun y'a kɛ wagati ye ne bolo bi fanga kun bɛ o don cɛ mɛ min ɲɛfin na kabini ala ka Mali dan Mali ye diinɛ dugu ye afisini kɔnɔ bɔra Mali la wallahi billahi tallahi ala ye dɔnni gindo bɔ Mali la ala ye dɔnnibaw bɔ Mali la mais n'i ye mara kɛ san 13 i yɛrɛ fana ye min kɛ k'o fɔ dɔrɔn diinɛ ko problème tɛ Mali la dɛ diinɛ ko problème tɛ Mali la donc mais min fɔ o yɔrɔ la n tɛ débat la tiɲɛ yɔrɔ la parce que ça c'est pas l'objet du débat an sigi kun to ye quoi mais ne bɛ min fɔ dɔrɔn an kɔni ni terroriste tɛ sigi parti politique y'a laɲini kɛ an n'u tɛ sigi mɔgɔ wɛrɛw y'a laɲini kɛ an n'u tɛ sigi wa accord tɛ segin ka na don ni min bɛ kɛ o ka kɛ an b'a fɔ ko fɛn tɛ kɛ ko ye ni min bɛ kɛ o ka kɛ gouvernement ye actif parce que u bɛ don activité politique de la ka gouvernement déstabiliser ka fɛn parce que n'o kɛra sɔrɔsiw bɛ parce que n'a fɔra sɔrɔsikɛ e bɛ fɔrɔn na a fɔra ko i muso ka du jeni na ou bien i denkɛnin tora marché kɛyɔrɔ i bɛ basigi ya donc c'est pour que kana n'o pression di an tɛ kuma ninnu na o tɛ koba ye. a kuma wani ɲininkali bɛ bolo tugun. sani an ka bɔ babu la bon an y'a ye k'a fɔ CNT kɔnɔna la muso ni censure ko kuma dɔ tun fɔra semaine tɛmɛnen kɔnɔna la dɔw ko ko a kuma fɔra dɔw ko k'a kuma fɔ mais bi Seku Tunkara bi direct la a ye kuma in fɔ ko a fɔra ko premier ministre k'a bɛna wele ka na CNT kɔnɔ ko muso ni censure ko de don alors que CNT mɔgɔw dun bɔra ka rentrée parlementaire de kɛ donc c'est obligatoire ka PM wele ka na a sera ka mun kɛ a ma se ka mun kɛ ka ɲininka o la est ce que o ni muso ni censure bɛ fan kelen fɛ. motion de censure kɔrɔ ye di an k'a fɔ maliyɛnw k'a lamɛn dɔrɔn motion de censure kɔrɔ ye di jamanadenw ye anw ta n ka bɛ motion de censure bɛ kɛ république de kɔnɔna la a tɛ kɛ transition kɔnɔ o c'est une prérogative des élus parlementaires. CNT tɛ se ka kɛ CNT yɛrɛ tɛ se ka motion de censure kɛ CNT yɛrɛ tɛ se ka motion de censure kɛ le CNT est nommé par le décret de Assimi le premier ministre est nommé par le décret de Assimi motion de censure bɛ na de n'a y'a sɔrɔ président kelen bɛ ka i puru a ka premier ministre kan maa dɔn n'i y'a faamuya en ce moment l'Assemblée peut demander au nom du peuple an b'a ɲini nin ka taa parce qu'il n'a plus ses assises dans le parlement a safait a ka hakilina kungilan tɛ tɛmɛ a parlement kɔnɔ don bon n'o dun kɛra gɛlɛya bɛ na CNT Assimi de ta ye gouvernement ye Assimi de ta ye motion de censure bɛ na yɔrɔ jumɛn gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn gɛlɛya tɛ yen mɔgɔ minnu bɛ nin voté politique dɔn de
Le Premier ministre a été félicité par le président du CNT, Maliki Diao. En était Maliki Diao fait, aïe, Premier ministre Bounyaka Kono. Faut être nous, on veut créer des divisions. Ou quoi, car ça, il veut faux. Il a gouvernement, il a